Ok, docteur Mariam, an bɛ prévention yɔrɔ la. Kasum bɔra ka ɲininkali de kɛ mais a ka ɲininkali ni an ka jamukan babu se olu tɛ fan kelen mais an bɛ a ladɔnniya ka fɔ ko dɔgɔtɔrɔ b'a fɔli min kɛ i kan ka sin di den ma fo kalo 6 o nafa bɛ den yɛrɛ de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka fara hali ba yɛrɛ kan ka da kan den mago bɛ balo la i bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen dafalen don sin de la o wagati n'i ye fɛn wɛrɛ fara kan a bɛ fɔ ko hali kana ji d'a ma parce que déjà a ka balo bɛ sinji de la o balo bɛɛ lajɛlen dafalen b'o la i kan k'o de d'a ma e mana taa fɛn wɛrɛ d'a ma i n'a fɔ i taara ji d'a ma i b'a kɔnɔ fa ji la est ce que a ka balo yɛrɛ ye min ye k'o de b'a kɛnɛya a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don min na o wagati a tɛna se ka bɛrɛ sɔrɔ o la k'o min donc a fɔ kun ye dɔrɔn pour que den ka kɛnɛyaw bɛ se ka sinsin depuis n'a fitinin fo ka taa se a kɔrɔbayali ma docteur Mariam i bɛ se ka mun fɔ ka fara o kan. Ok, ne yɛrɛ bɛna dɔ fara i ka kuma kan. Sinji ale nafa ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin kan. A fɔlɔ ye mun ye sinji fɛn b'a la mun bɛ denmisɛnnin dɛmɛ ka farikolo yɛrɛ sinsin o ye 1 2 ni den bɛ sin min bana caman bɛ yen a bɛ den kisi o ma 3 hali fièvre bɛ den na n'a fari bɛ kalaya a bɛ fièvre jigin de 1 degré Celsius mɔgɔ caman t'o dɔn sinji yɛrɛ de ye den ka fura ye den mago bɛ fɛn fɛn la a bɛɛ de bɛ sin de la donc a fɔ kun ye den yɛrɛ ka kɛnɛya de ka daminɛ depuis n'a fitinin hali a kɔrɔbayalen a bɛ se ka sin dili jɔyɔrɔ a b'a nafa sɔrɔ hali a kɔrɔbayalen fɛnɛ mɔgɔ min sin gɛrɛgɛrɛ min fo kalo 6 ani den min b'a min hali n'u ta k'u sanga ɲɔgɔn ma o kɔrɔbayalen i bɛ taa sɔrɔ kelen tɛ donc an b'a fɔ an balimakɛ ye k'a fɔ ko sin gɛrɛgɛrɛ dili den ma nafa bɛ den yɛrɛ de kan ka fara hali den ba yɛrɛ fɛnɛ kan donc o la an bɛ continuer ni an ka ɲininkali nka n'aw bɛ fɛ hali bi k'aw sen don jamukan in na an ka wagati kɔni tɔ man jan 93 91 68 92 an ka miniti tɔ ye miniti 5 ye hali an kun bɛ prévention yɔrɔ de la a kunbɛ yɔrɔ ok o diyara n ye kosɛbɛ prévention na n b'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ ka tila k'an sinsin a kan ni mura ye mɔgɔ minɛ i kana banaliser u ka se an ma an k'a furakɛ u yɛrɛ ɲumanna mura dɔrɔn de bɛ na mura tɛ dɔrɔn mura ye bana ye bana min bɛ se ka dankari mɔgɔ la o ye kelen fɛn caman bɛ yen an b'a fɔ o ma ko facteur favorisant a bɛ se ka infection entretenir wa a bɛ se ka sinusite juguya wa a bɛ se ka na ni sinusite ye n'i mɛnna a fɛn ninnu na o fɔlɔ-fɔlɔ ye poussière an yɛrɛ filɛ an ka yɔrɔ la poussière bɛ fan bɛɛ fɛ donc poussière n'i bɛ poussière la kuma bɛɛ a bɛ se ka na ni nun kɔnɔna yɛrɛ muqueuse altérée ye k'ale kan ka fonction minnu kɛ ale kan ka baara min kɛ k'olu tiɲɛ donc n'olu fɛnɛ kɛra nun kɔnɔna bɛ funu n'o kɛra wo in bɛ datugu ani an ka musow fɛnɛ an balakaw bolo minɛ a ba ka di mun ye kuma o kuma so bɛ wusu sisi bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ o man ɲi o fɛnɛ bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ o man ɲi o kɔlɔlɔ fɛnɛ bɛ yen sisi fɛnɛ mɔgɔ min bɛ sisi la wagati bɛɛ o fɛnɛ bɛ se ka a kɛ wagati kɔni dafara dɛ docteur an bɛ i ka kumakan laban ye jumɛn ye ne ka kumakan laban ye min ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sinusite tɛ bana ye k'a fɔ ko a tɛ ban sinusite bɛ furakɛ ka ban pewu et puis furakɛ kuma de fɛnɛ bɛ a la ni nana examen dɔw bɛ yen a bɛ lajɛ olu b'an bilasira mais kuma dɔw la arajo dɔw bɛ yen nɔ scanner bɛ yen an b'a di n'a dira c'est pour que k'a lajɛ bana bɛ lahala jumɛn na furakɛli cogo jumɛn ka ɲi e yɛrɛ ma a kɛ kun ye o de ye a bɛ furakɛ ka ban wa ba t'a yɛlɛma den fɛ den tɛ yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ ala ne bɛ fɛ k'o fɔ mɔgɔw ye k'a gɛlɛya i ni ce ka nin kunnafoni ni mura bɛ an na fɛnɛ an ka to k'an nun ko k'a jɛ ka denmisɛnninw hali denmisɛnnin minnu bɛ so kɔnɔ ani mɔgɔkɔrɔba n'an bɔra poussière bɛ dugu kɔnɔna la n'i donna so kɔnɔ i bɛ safunɛ kɛ k'i tɛgɛ ko n'i kɛra i bɛ ɲɛda ko n'i kɛra ɲɛda ko la i bɛ ji k'i tɛgɛ kɔnɔ ka tunu kɔnɔ k'a fiyɛ ka bɔ a b'a to poussière ni fɛn minnu dara la a bɛɛ bɛ bɔ an kan ka o de k'an taabolo ye kuma bɛɛ pour que k'an kisi ni bana ninnu ma. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu hakili la an n'an filɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ sinusite n'o o de ye mura banbali ale bana kun kan aw ni ce aw ka ɲamadali la an bɛ segin dɔgɔtɔrɔ ale ka nimero kan ni o de bɛ tali kɛ 75 44 69 40 75 44 69 40 ni aw mago bɛ ɲininkali la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ wele a ka nɛgɛjuru
nɛgɛjuru sira fɛ nin fana de bɛ dansigi bi jamukan na aw ni ci aw ka ɲamadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ n'Ala sɔnna dɔgɔtɔrɔ na ko laban tɛna na kɛ nin ye a bɛna segin ka na ni babu sen wɛrɛw ye an bɛna minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ plateau in sanfɛ a k'an bɛn Inch'Allah.